Active flag ma bela tele polo ni yoro yina amba fo bismillah ngo 3 minutes info jëm kan kono bi ambe juma do la me kala kilim ngon wuro bla samba fla lim ngon fla la semba mbolu ko do mo te do wele ayla ka fo imam Mahmoud Diko ale ko ni imam bayi mali kon nala waye joro chama fa Diko ko ni tum fa mana ko sobe nga ko sanina le 22e forum ngon ke kala kilim ngon woro samba fla lim ngon fla imam Mahmoud Diko ko ni kuma ko ni dile ama aye kuma chama fo akapuma do de kayira ka fo ko ambe marabaka jamalo bolo wa mamunu ko fana beka amunu ko fana beka ambar ko da jamala ko na la ko nyogo ma ka falonte mam Mahmoud Diko ka kuma ko ni bayila ka fo ko ambe jamana marabaka munu bolo ko tonyo be maliando sengene do ko sobe anu tala ka fo an de ko ni kele do sacrifice anga dirigeant fait wa mamunu ko kele no campagne ni ambolu yira ka ambolu ye ka fo ko eside o mawi ani e mo mawo kulu yere ko fana ye ma kafalu ye ko sobe barsa shitala ka shilame odu mana ke malando ne ko ni benana pokasita o konnala imam Mahmoud Diko ka kuma ko ni temena ni kuma damado no nyokonje o ko fe turu sele anga premier ministre mano ye shogal ko gala maiga ade ko fana yera ka fo ko mali jamana boyali mali ko madame nabi wa mali yere histoire ko te bila ko yi ko donc anti mana moy wa anga dirigeant ko fana tala ka kulanga kenawi ngani mi kuma fana masi o manogo kake barsa na ko kambe anga independence de ko ni fe fo anga temengela do ko ni fana fe ko nala amba fo o